an gana diya mɔgɔw sugandi ten an k'u kɛwale kɔrɔ lajɛ u ye mun k'u faso ye u ye mun k'u ka sigida ye n'an y'o lajɛ cɛbaw bɛ yen musobaw bɛ yen an man ka fili abada n'an y'olu ta k'u bila u jɔyɔrɔw la an b'a ye k'a fɔ an ka kɔlɔlɔ caman bɛ bɔ a la ka se nka aw bɛ fɔ ka aw waleɲuman dɔn Toure Mali Kura Web TV ale bɛ kuma so kɔnɔ ka jaw ta diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na hali n'aw bɛ kɔlɔn kɔnɔ aw bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na Toure Mali Kura Web TV ale bɛ k'o baaraw kɛ n'o tɔgɔ ni sɔgɔma. Presque il faut qu'il bakada maa o maa b'an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ n'an ye foli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na an b'a daminɛ laada foli la ka daminɛ directeur la ka dugawu k'a ye nka dɔn hali bi ala ka si nka ani kɛnɛya d'a ma farikolo sɛgɛn nka dɔn ko ala k'a kisi o ma hɛrɛ nka dɔn ko ala ka nana ye nka dɔn ko a bɛ min ɲini ale yɛrɛ de b'a dɔn nka dɔn ko ala ka sababu ɲuman k'a ye nka ko ani a ka denbaya nka dɔn fɔ pati n'an bɔra o la ladonna foli la an bɛ foli lase e yɛrɛ ma n'an y'i fo ka cɛkɔrɔba fara ɲininkali kɛ kɔrɔ ka n'an man di ka dugawu kɛ nka taa hali bi nka dɔn ko ala ka nka dɔn ko dɔ fara si kan hali bi denbaya ta fanga ala k'a d'i ma foli bɛ se a woyi ma ale de technicien ye ka fo ka barika da foli bɛ se Kayatu ani balimamuso Yasin nka dɔn ko fo ko barika da n'an y'o fo nka dɔn ko i balimakɛ Aziz Sidibe a kɔrɔmuso nka dɔn ko n'an b'o fo nka dɔn ko a bɛ na nka fɔ Paris an ka karamɔgɔ nka dɔn ko n'o ye Hayidara ye a bɛ Buba la a b'an lamɛn na anw baw bɛɛ lajɛlen nka dɔn an b'o fo ko don kirama tɔnɔ Bugula n ti ɲinɛ kɔ a n'a muso conseil spécial n'o y'an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Sila ye n'o b'an lamɛnna nin waati in kɔnɔna na ka bɛɛ lajɛlen don kiramantɔnna k'a fɔ USR cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ka Saran fo komi a fari man d'a la ka dugawu k'a ye nin waati in kɔnɔna na a sigilen don a b'an lamɛnna nka dɔn a bɔra opération fitinin na nka dɔn hakili a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la Faransi nka dɔn ka professeur fo USR cɛ ani muso nka dɔn u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka pujugu fo nka dɔn k'a fɔ aw ye aw ni sɔgɔma Hayidara aw ni sɔgɔma Mali cɛ ani muso taabaw bɛɛ lajɛlen n'o ye président kɔrɔ ninnu ye k'a daminɛ Modibo Keyita la a ye min kɛ jamana kɔnɔna na ka na se Musa Tarawele ma ka na se Amadu Tumani Ture ma ka na se Ibrahima Boubacar Keyita ma maa o maa ye dɔ kɛ n'o taara da o y'o ka kɛta dan ye parce que min ye dɔ ka to o y'o ka seko ye an bɛ dugawu k'o bɛɛ lajɛlen silamɛ siw ka dugawu k'o bɛɛ lajɛlen ye ka bɛɛ don kiramantɔn na ka dugawu kɛ jamana in nɔfɛ k'a fɔ maa min fari man da la nin jumanba ye sababuya la an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ ka taa ka fiɲɛ bɔ da d'u ma aw ni sɔgɔma aw ni su aw ni tile yɔrɔ dɔw ayiwa n'o tɔgɔ bɛɛ lajɛlen laminɛ bɛɛ lajɛlen ye foli minɛ ni barika ye ayiwa Sanbaba o ka bi fo sigi yɛrɛ ka se Sanbaba sɔgɔmada in na bi kutuba a bɛna boli fɛn min kan an ka kutuba a taara dɛ mɔgɔ caman ye kutuba ta sisan dɛ kutuba ye émission bɛ kɛ yɔrɔ caman na sisan dɛ radio caman kan Mali yɔrɔ caman kutuba daminɛna an de fɛ yan ne yɛrɛ de kutuba in da la a ye succès sɔrɔ radio caman y'a ta sisan caman ta dɛ a ka ɲi kosɛbɛ ami yarabi Alahu taala kutuba tɛ dɔwɛrɛ ye actualité minnu bɛ affaire dans la semaine donc o don arabu kan donc an bɛ fo ka bɛɛ barika da ayiwa bi kutuba bɛna boli fɛn minnu kan o de ye an ka Mali lakana ko a bɛ cogo min na ni an y'a ye k'a fɔ accord min bɛ ani tubabuw fana cɛ kɔni accord kelen ka taa dan sigi o la n'o cogo min na hakilina don o kan n'o bɔra yen sisan an bɛna dɔn k'a fɔ jamana kɔnɔ an bɛ corruption jateminɛ ani maafɛmɔgɔya n ka mɔgɔ ye ani corruption yiriwo a ɲɔgɔnjɛlen don kosɛbɛ dɛ a bɛ baara kɛ caman na dɛ n'o cogo i bɛna hakilina da kan an bɔra sen kɔrɔ min na ani sisan a yiriwo dafara min b'u ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna hakilina di an kan wala n'o tɛmɛna ka bɔ yen sa baro sen filanan sabanan bɛna taa boli min kan an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye i bɛna kɛ i hakilina di a yirala k'a fɔ ko Togo président n'o ye Faure Yasini ko ale kɛra Jifo Kambɛ ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna hakilina don ka baro sen wɛrɛw fara kan Merci beaucoup Prince k'i fo k'i barika da. Ni semaine kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ Mali yɔrɔ caman
lamagaw kɛra gɛlɛyaw kɛra armée ngata donc a continuer na ka patrouille kɛ baara kɛra yɔrɔ min ani gɛlɛya nana ka se yɔrɔ min ni Ala sɔnna an da bi sa la parce que ni information bɛ sɔrɔ an ka maaw bɛ kɛnɛ kan n'o bɛ message ci an ma sur le 76 32 76 00 ni ko min kɛra Mali yɔrɔ bɛ an y'a fɔ ye ngata donc o ye numéro WhatsApp ye ngata donc o bɛ se ka an sɔrɔ min na donc baaraw ka se ka k'a kɔnɔna na o bɛ se ka information d'an ma o la 76 32 76 00 donc information caman bɛ na pour que an ka information ninnu diffuser an b'a ɲini ka sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ k'a lajɛ ngata donc ni information ninnu ngata donc n'a ka ɲi n y'o de fɔ ngata donc an ka kuruba nin dabɔra pour que jamanadenw ka se ka hakili ka kɛ ngata donc ni Ala sɔnna ni mercredi ni tile damani in na gɛlɛyaw kɛra effectivement an tun bɛ taama na ngata donc an ye émission kɛ cogoya dɔ la n'a tun ma kɛ ngata kurantigɛ ngata a bɛ gɛlɛya ni maaw ngata y'a lamɛn an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ka hakɛ to ɲini baaraw ka ca ngata donc o kɔnɔna na donc ni semaine in kɔnɔna na insécurité ko la komi ni hakili b'a la ngata an tun sera Selenge an balimamuso min ngata donc n'a kantigɛla ngata donc a directrice ngata donc madame Togola information sɔrɔla conseil des ministres la ministère de la sécurité o ye communiqué kɛ k'a fɔ donc maa saba la donc olu welelen don ɲininkali tɛngulen b'o la nka ɲininkali busanmisɛn bɛ kolo la min bɔra la ni Ala sɔnna ka donc an bɛna o kuma lase jamanadenw ma ka dans les jours à venir mercredi don jateminɛ kɛra k'a fɔ faama mɔgɔ bɛ patrouille la jɛnɛ secteur kɔnɔna na an ka mobili taara pan u ka mugu jugu in kan vers 8h45 mais Ala y'a kɛ an ka maa 4 tora kɔnɔ mɔgɔ 1 banana an bɛ dugawu kɛ ngata donc Ala ka yefsa ma ni yan ye an balimakɛ min tora kɔnɔna na o b'o ni di ngata pour que jamanadenw ka se ka lakana ni y'o jateminɛ kɛ ni semaine kɔnɔna na jɛnɛ mara la ngata gɛlɛya caman kɛra parce que min don ni ye jɛnɛkaw tun ɲininka olu hakila ko armée ye o abandonné mais baara bɛ kɛ cogo min a bɛ kɛ hakilisigi de kɔnɔna na parce que armée tɛ se ka na girin ka na cogoya dɔ la parce que n'o girin ka na min kɛra ta o ɲɔgɔn caman de bɛ kɛ ni y'a ye ngata donc o sera ka dɔw éviter o kɔnɔna na ni o bɛ na yɔrɔ yɔrɔ ni attaque bɛ kɛ parce que n'u b'a dɔn ko bɛ na o bɛ mugujuguw de don sira ka yɔrɔ bɛɛ donc ni armée bɛ na ngata armée bɛ jateminɛ de kɛ pour que o ka se ka na parce que n'o m'o jateminɛ kɛ ngata a su bɛ caya ngata donc armée fan fɛ c'est pour cela ngata population kan ka min faamuya ni kow dira ngata donc a fɔra ko information ka di hakilinaw ka di o nɛgɛjuru sira ngata donc an bɛna tila k'a di maliyɛnw ma ngata donc yɔrɔ bɛɛ pour que ngata donc ministre Sadio kumalen a ye min fɔ ngata donc an da bɛ se o yɔrɔ la ngata sécurité ko yɔrɔ la jateminɛ kɛra k'a fɔ faama maaw ye baara kɛ ngata a bɛ fɔ min ma zone sud n'o ye région de Kucala région de Buguni région de Sikaso ngata donc terroriste ɲinina jateminɛ kɛra k'a fɔ o kɔnɔna na yɔrɔ dɔw tun bɛ yen ngata jamana école ngata donc jamana kapu o y'o jeni Mololo Bala o ye maa dɔw ngata donc o ye adamaden dɔw fa ngata donc n'o ye doyen 1 ani ngata maa 2 ngata donc ko olu ngata donc o bana donc o kɛra Sikaso mara la ngata donc ani Sikaso man jan ani de kapu min jenna Sikaso mara kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a fɔ ngata donc kelela ni bɛɛ la armée wulila ka jɔ ngata donc ka baaraw boloda o baara boloda la ngata donc o sera ka terroriste damani minɛ région min ngata n'an b'a fɔ Nara Kulikoro ngata donc région kɔnɔna na armée continue ka baara kɛ n'an b'a fɔ a ma ko reconnaissance offensive ngata donc n'o bɛ secteur ninnu kɔnɔna na ka taa Dalibugudugu ani Kasi Sara ani Mboro ani Madina Sako o ye ninnu bɛɛ kɛ ngata donc o ye u ka marifa jugu n'an b'a fɔ a ma ko artillerie ngata donc armée ye olu ci ka forêt min bɛ ngata donc ani kulu min bɛ ngata n'o ye tola kulu ye o ye taama kɛ nin yɔrɔ bɛɛ la o sera ka terroriste 18 bɔnɛ o nin na o ye mɔgɔ 8 ngata donc o wele n'a bɛ fɔ a ma ko interpellation a marifa min n'an b'a fɔ a ma ko AK-47 kura 3 ngata donc o y'o sɔrɔ o ye motow minɛ ngata donc o ye téléphone caman minɛ secteur min n'a kɛra Menaka fanfɛla ngata o ye frappe ciblée dɔw kɛ o yɔrɔ ninnu na ngata donc terroriste mɔgɔ 20 ɲɔgɔn ngata o de sera ka taɲa marifa motow ngata donc o jenna o yɔrɔ la Mali ko continue na a ka baaraw kɔnɔna na Bandiagara mara la ngata Douanza mara kɔnɔna na Bakassi mara kɔnɔna na ngata donc hakilinaw yera ngata donc armée ngata donc o yera ngata ni yɔrɔ ninnu bɛɛ la o bɛ baara kɛ région de Douanza kɔnɔna na o ye embuscade dɔ da an ka armée ɲɛ ngata donc o tatɔ la ngata donc a bɛ fɔ min ma ko patrouille toujours maa 2 taɲana an ka armée na maa 10 olu banana
ani an ka mobili fila an ka donc olu tiɲɛna nin ye jateminɛ kɛ toujours côté terroriste kan donc ma 10 ani 2 donc o y'o de bɔnɛ o nin na u ka mobili kelen récupéré la 12-7 dɔ b'o sanfɛla la Segu mara na ka jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi terroriste 10 ɲɔgɔn de sera k'a faga parce que jateminɛ kɛra k'a fɔ o yɔrɔnin kelen na Segu mara la gɛlɛya caman kɛra donc an b'a fɔ aussi nka secteur min ka donc o ye tiɲɛni ye donc tiɲɛniw barika bonyana ye ka donc an ka mɔgɔ komi n y'a f'i ye cogo min ka donc mɔgɔ 4 ka o tora sisi la mais nin bɛɛ la ka donc jateminɛ kɛra k'a fɔ numéro kura dɔw dira n'an b'a fɔ ko dɛmɛso n'o ye centre d'appel ye maliyɛnw bɛ se ka weleli k'a kan n'o ye nka donc a kɛra cogo cogo n'o ye nka terroriste ye marifa b'o bolo u nka terroriste ye u bɛ farala ɲɔgɔn kan nin centre d'appel nka donc a ma dabɔ nka donc k'a fɔ ko tulonkɛli kɛnɛ ye n'a bɛ fɔ o ma ko dɛmɛso nin numéro nin dilen bɛ maliyɛn cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ma n'i ye fɛn o fɛn ye nka donc n'o o bɛ nka donc i kamana gan i b'a dɔn k'a fɔ nka donc ninnu ye tiɲɛnikɛlaw ye Mali fan bɛɛ Bamako k'a lamini yɔrɔ o yɔrɔ ka n'a y'a ye a numéro b'a ka disposition na o ye 98 17 36 45 numéro filanan ye min ye 98 17 36 75 an bɛ segin a kan numéro min ka n'an b'a fɔ a ma ko dɛmɛso n'o ye centre d'appel ye o bɛ kɛ ka terroriste kɛlɛ Mali yɔrɔ bɛɛ Bamako a n'a lamini région bɛɛ kɔnɔna na a numéro est 98 17 36 45 98 17 36 75 donc a bɛɛ jɛlen 98 17 46 45 98 17 40 36 75 donc le numéro dilen bɔ o ma a ma dabɔ tulonkɛ kama n'i ye tulonkɛ kɛ a bɛ dɔn k'a fɔ e min ye weleli kɛ nka donc i bɛ se ka i ka numéro bɛ se ka taa i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ secteur kɔnɔ nka k'a bɛ se ka dɔn donc a dabɔra de k'a fɔ ka terroriste bɛ kɛlɛ cogo min a bɛ fɔ min ma ka dɛmɛso n'o ye nka hakilina ye n'o ye centre baarakɛ minɛ ye min bɛ di jamanadenw ma weleli ka se ka kɛ waati mɛn hali n'i y'o sɔrɔ nka donc ne a datugulen parce que dɔw bɛ se ka kuma dɔw wɛrɛ bɛ don a taa répondeur kan n'a taara répondeur kan i b'i ka message bila kan donc min bɛ se ka fɔ nka donc tile 2 in na oui donc an bɛ se ka min fɔ armée ko la pour que ka se ka bɔ a la aussi chef d'état-major général nka donc n'o ye Umar ye nka donc a bɛ tourner na kɔsa in na nka donc an y'a ye Kigali a taara nka donc formation dɔw la Kigali nka donc ani Paul Kagame o ye ɲɔgɔn ye o kuma na dɛmɛ kan ka se ka kɛ nka donc Mali armée na cogo min nka donc o bɛ se ka kɛ ten ɲininka aussi tile 2 na an y'a ye Sadio Gassama nka donc a wulilen ka bɔ nka donc hakilina min nka donc a y'a di armée ko la an da bɛ s'o ma nka pour ka se ka bɔ sécurité ko yɔrɔ la pour que nka donc k'a dɔn aussi nka donc Russie tile 2 in na o ye baara dɔw daminɛ nka donc Afrique yɔrɔ caman bɛ yen maa o maa nka donc n'o bɛ fɛ nka to n'u ka baara kɛ ka daminɛ Burkina Faso Mali Niger Nigeria donc Tchad nka donc olu bɛ farala ɲɔgɔn kan ministre des affaires Russie y'o ye ka kuma fɛ ka fɔ hakilina kuraw bɛ ta la pour que baara in ka se ka kɛ jamana ka se ka basigi donc an bɛ se ka min kɛ an bɛ se ka Sadio ɲini Sadio nka taa kɔsa in na nka donc a weleli no nka donc jamana nka donc an b'a fɔ min ma Mali kura hakilina kɔnɔna na donc n'an ye Sadio ale ye hakilina min fɔ nka taa an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an sera analyse kɛyɔrɔ la an bɛ sɔrɔ ka analyse tɔw bɛɛ kɛ nka taa donc min kɛra tile 2 in kɔnɔna na donc o de b'a yira k'a fɔ baaraw bɛ kɛla hakilisigi kɔnɔna na baaraw bɛ kɛra pour que jamanadenw u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ nka taa donc jamana taabolo in kan pour que jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ hakilina min bɛ an ka Sadio Kamara labɛn. Sadio kuma b'i bolo. An ye tagabolo kura ta ka yɛlɛma don baara kɛcogoya la fɔlɔ la juguw de tun bɛ taa an ɲini mais sisan ka da kan gouvernement ye minɛn minnu di an ma moyen minnu bilala an ka disposition n'o y'an permet ka minɛn kuraw sɔrɔ k'an ka kɛlɛcɛtɛw forme bi an bɛ se k'a fɔ an bɛ ka dankari jugu la an bɛ don min na komi bi an bɛ t'o ɲini fu dagayɔrɔw la wa an y'u ka u dagayɔrɔ caman ci n ye minɛn caman minɛ o la an bɛ don min na komi bi u tun kɛlen ka gɛrɛntɛ siri dugu dɔw kan an sera k'o dugu ninnu lafiya fana minnu tun bɔr'u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ nin gɛlɛya ninnu ye a caman bɛ ka segin u sigiyɔrɔ la. Tarawele ne ɲininkali fɔlɔ min b'i fɛ ka tɛmɛ ministre la. Monsieur le ministre ni bolo y'a dimi a bɛ d'a tigi de kan na Malidenw jigi ye u ka armée ye yala bi armée bɛ taabolo jumɛn kan. Bi an bɛ se k'a fɔ ko alhamdulillah gouvernement ye moyen bila armée ka bolo kan
ani maliyɛnw ka dɛmɛ bi an bɛ se ka fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw labɛnnen don minanko ta fanfɛ kɛnɛya ta fanfɛla la formation militaire yɛrɛ ta fanfɛla la walasa ka jɔ maliyɛnw jigi kɔrɔ i n'a fɔ kabini lawale la u bɛ ka kɛ cogoya min na. Monsieur le ministre, an y'a ye k'a fɔ ko maa faamuyaliw CNT mɔgɔw jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen da bɛn'a kan k'a fɔ ko finitigiw ka wuli ka jɔ ko nɔ bɛ ka bɔ a la nɔ bɛ ka bɔ a la halisa nka an bɛ yɔrɔ min na komi bi an bɛ fɛ i ka fɛsɛfɛsɛli di an ma aw ka baara bɛ taabolo jumɛnw na minnu bɛ se ka ɲɛfɔ jamanadenw ye ka d'a kan an b'a dɔn k'aw ka kunnafoni bɛɛ tɛ se ka di min bɛ se ka ɲɛfɔ an ɲɛna aw bɛ ka nɔ bɔ yɔrɔ jumɛnw na ni nɔ bɛ ka bɔ a la kun jumɛnw na parce que aw ko baarakɛbolow falenna. n bɛ foli bila jamana ɲɛmɔgɔw ma ka foli bila den bɛɛ lajɛlen ma olu minnu sɔnna gɛlɛya kɔnɔna la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko degun bɛ maliyɛnw kan bi ka degun dɔ kun walasa ka minɛn di an finitigilakaw ma n'an ye jateminɛ kɛ wagati tɛmɛnenw na jugu de tun bɛ wuli ka anw ɲini an ka kanw de tun bɛ atake an ka dugu bɛ ci mɔgɔ caman bɔnna nin na n'an tun ye jateminɛ kɛ armée tun tɛ se ka kɔgɔ da juguw la o wagati la ka tali kɛ ni minɛn kura minnu sɔrɔla ka tani kɛ ni an bɛ ka formation minnu kɛ an bɛ se ka fɔ bi an bɛ se k'an ka kɛlɛ in kɛ misaliya la fɔlɔ la n'an ka kan dɔ tun atakera walasa ka dɛmɛ don olu ma an bɛ obligé ka dɛmɛ ɲini an dɛmɛbagaw fɛ n'an ka sɔrɔsiw tun banana kɛlɛ kɔnɔna la dɛmɛ ɲinini tun ye wajibi ye walasa k'u ta ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la ka na n'o ye dɔgɔtɔrɔso la wa an bɛ dɛmɛ ɲini minnu fɛ n'u ma sɔn o kɔrɔ k'olu bɛ sa mɛ an bɛ don min na komi bi ala y'o nɔgɔya ala k'an kisi n'an ka kanw atakera an yɛrɛ ka pankuluw b'an bolo an bɛ se ka wuli ka dɛmɛ don o mɔgɔw ma wa ni mɔgɔ fana banana an bɛ se ka o banabagatɔ ninnu ta teliya la ka na n'u ye dɔgɔtɔrɔso la min ka surun an na o ni bɛ se ka kisi cogoya min na donc an bɛ se ka fɔ an bɛ don min na komi bi maliyɛnw bɛ se k'u jigi fa u ka armée la. Monsieur le ministre, ne tun ye Sadio ye a ye hakilina min di n'i ye jateminɛ kɛ a welela parce que gouvernement exercice min na an laban bɛna se o analyse yɔrɔ la pour que donc nin ka di sécurité yɔrɔ la k'a fɔ ka taa ko an hakili bɛ se ka sigi armée ko la baara min bɛ kɛ la ka taa donc au niveau de ça ale bɛ ka tɛ maaw ma ta ɲana nord kɔnɔna na maaw ma ta ɲana civil ani militaire an bɛ dugawu kɛ ka taa donc ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na. Lakana ka hukumu kɔnɔna na sisan n'o cogo an b'a fɛ ka min dɔn sisan an ni farafin ka sɔrɔsiw kelen k'an bolo bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ n'o de bɛnkan maliw ni ɲɔgɔn cɛ. Est-ce que a tɛna se ka kɛ kɔlɔlɔ ye anw ma? Presque foyi tɛ se ka dilan diɲɛlatigɛ kɔnɔ cogoya dɔ la ni gɛlɛya t'a la mais gɛlɛya kɔnɔna de la ka taa donc i bɛ adamadenya dilan i b'i yɛrɛ préparer ka donc k'a fɔ k'i ka sini latigɛ dilan maaw ka donc diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'i nana an bɛ bɔ a la don min an ka togodaw la ka na Bamakɔ kɔnɔna na an n'an ka sakiw de nana mais n'i ka denbaya bɛ yan ça veut dire ka i bɔra gɛlɛya dɔ de la ka taa donc ka hakilina dɔw sɔrɔ donc n'i ye jateminɛ kɛ an mɔkɛw bɛ na don min ka taa donc hali diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'i y'a ye ko dɔw nɔgɔyara anw bolo Afrique kɔnɔna na ka taa parce que min don anw nana ka sɔrɔ ka taa donc baganw tun bɛ yen tuw bɛ yen an y'an ban baara dɔw la mais nansara min ka taa donc n'olu y'a sɔrɔ gilasiw b'o baara ka taa donc n'olu ma tremblement de terre ka taa Bamakɔ yɛrɛ bɛ yɔrɔ min n'olu ma baara kɛ o bɛ sa donc n'i ye jateminɛ kɛ ka donc Canada wari min yɛrɛ bɛ kɛ ka gilasi bɔ o wari bɛ kɛ k'an ka jamana dilan n'i ye gɛlɛya bɛ jamana o jamana na hakili bɛ baara kɛ ka taa donc pour que ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na mais min don n'i ye hɛrɛ sɔrɔ cogoya dɔ la hɛrɛ kɔnɔna na ka taa i kunkolo tɛ baara kɛ e bɛ da cogo min y'i diya ka taa climatiseur kɔrɔ e tɛ foyi kɛ donc o b'a sɔrɔ ka jamana tɛ développé mais gɛlɛya kɔnɔna de la ka taa cɛw ka taa donc o bɛ dɔn gɛlɛya kɔnɔna de la ka taa donc baaraw kɛcogo ɲuman bɛ dɔn cɛw o kɔnɔna de la hakili kɛlɛw bɛ na donc pour que jamana ka se ka wuli n'i ye jateminɛ kɛ n ye dugu min fɔ ka taa ka fɔ an ka chef d'état-major ta la ka taa n'o ye Rwanda ye mais kɛlɛ de kɛra plus de 2 millions de morts donc o de kɔnɔna na bi ka taa n'i ye Rwanda ye i b'a fɔ ko Afrique tɛ parce que i b'a fɔ tubabu jamana don technologie min bɛɛ bɛ yen o de y'i ban tubabuw bolo ka ban ka taa hali français la pour que se ka donc u ka kan ta n'o ye anglais ye français ka tila ka bolo bolo o bɛ na ni kuma na min na hakilina min bɛ armée française taara ka taa donc gɛlɛya b'a la ka taa dɔw yɛrɛ ka taa donc n'i y'o jateminɛ ka sénateur dɔw diminué don k'a fɔ ko pourquoi ka taa donc an y'an tigɛ sama ka bɔ ka taa donc français bolo donc o bɛ na leçon de morale d'an ma donc o bɛ na yira anw na k'a fɔ k'o ye min ye ko parce que k'an ye fitiriwaleya baara kɛ
ko nana ka kɛ cogo min ye jateminɛ kɛ ngata denmisɛnnin min bi ngata donc n'olu bɛ ɲɛmaaya la bi n'o y'an dɔgɔninw ye ni dɔw y'aw denw ye o kɛlɛ kɛra cogo min ngata olu yɛrɛ de tun bɛ ngata donc kɛlɛ bolo la Kidal Gao Tombouctou o y'a dɔn gɛlɛya min sera armée ma gɛlɛya min kɛra armée na ni bɛnbɛnbɛn min kɛra pour que an kana se ka bɔ a ko la o banna cogo min Sadio ka kuma na ngata souvent ngata donc n'i ka mɔgɔ banna o ka t'i ta ngata o b'i ban k'a fɔ ngata ko tɛ se k'i ta donc o b'i ban hali ngata k'i assister o kɔnɔna na o ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ngata donc an yɛrɛ ka wuli na anw yɛrɛ ka ngata donc hakilinaw ye an ka baara kɛcogo ye ani an ka yecogo ye ngata donc an ka armée bɛ kan ka kɛ cogo min pour que baara in ka se ka kɛ hakilinasigi ka sɔrɔ a kɔnɔna na donc bi o baara de kɛlen don bi fɛ o kɔrɔ la o de la an b'a fɔ la il faut aller étape par étape fɛn fɔlɔ min bɛ yen ngata donc il fallait an ni tubabu ngata donc n'an tɛgɛ sera ka bɔ ɲɔgɔn bolo parce que maa o maa k'a b'i dɛmɛ o nana san 8 k'a b'i dɛmɛ o san 8 kɔnɔna na gɛlɛya tɔ warala ka taa de a nana k'a sɔrɔ ngata donc a fɔra ngata ko nin yɔrɔnin na ngata ko bana bɛ yɔrɔnin de la mais jateminɛ kɛra k'a fɔ ngata bana in fari bɛ minɛ ka ban donc min don ko fila don ou i bɛ kariya k'i fura de kɛ ngata donc dɔgɔtɔrɔ min bɛ yen ngata a bɛ dɔgɔtɔrɔ changer ou min don i b'a to i ka sa de maintenant an ye jateminɛ min kɛ dɔgɔtɔrɔ min bɛ yen n'o ye français il fallait que dɔgɔtɔrɔ ka changer dɔgɔtɔrɔ kura kan parce que min don san kɔnɔntɔn kɔnɔ bana ye yɔrɔ bɛɛ minɛ ka ban mun de t'o la maintenant i t'i yɛrɛ di dɔgɔtɔrɔ kura de ma a ma f'i i ko i yɛrɛ to dɔgɔtɔrɔ kura bolo mais o kɔnɔna na ngata e yɛrɛ kan ka se ka farafin fura min ta e kan ka se ka bɔ ka taa ngata donc maa min lajɛ min bɛ se k'i dɛmɛ i bɛ taa ka taa farafin fura ta ngata donc an b'o baara de kɔnɔna na bi o hakilina bɛ cogo di c'est que il faut que wulu ka taa n'olu ma taa ngata donc gɛlɛya b'a kɔnɔna na gouvernement ye hakili baara kɛ ka se k'o gɛn parce que ni tun y'a fɔ k'i b'o gɛn fɔlɔ Modibo y'o gɛn tuma ngata a kɛra gɛlɛya ngata o taatɔ la i ɲɛ bɛ yɔrɔ min ka ngata donc n'an ka arajo kɔdɔnnen bɛ ngata n'a bɛ fɔ ko place ngata donc du génie u ka minɛ o y'a jeni o ye minɛ dɔw fili pɔn kɔnɔ o taatɔ la ngata fɛn o fɛn bɛ hali kelen b'a dama hali u ka teri ngata o ye tasuma k'a la donc jateminɛ kɛra k'a fɔ diminen de taara o y'a fɔ k'o bɛ segin o sigilen ngata ni zena o hakila ko nana ko sigilen don ka ɲɛ hakili de ye baara kɛ Choguel n'a ka maaw ani Hasimina ka maaw o fila de farala ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ kɛlɛ in kan ka kɛ cogo min ka se ka tubabu kɛ donc tubabu taara kan min n'o taara k'a to i y'a jateminɛ ka o hakilina fɔlɔ yɛrɛ la o ko n'olu bɛ taa k'olu bɛ kan di MINUSMA de ma an ko e bɛ se ka kan di MINUSMA ma MINUSMA de ta ye anw ka jamana ye i nana anw ka jamana de kɔnɔ n'i taatɔ la i bɛ kan de di o kan ditɔ la gosi y'a ye i n'a fɔ min kɛra a kɔnɔna na donc su dɔw bɔra yen o su yɛrɛ pour que o b'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa la lajɛ su min ka taa donc f'a tolila donc o ko n ka taa donc o don an sera don min ka taa donc suw tolen don ko anw don maintenant ka tila k'o filmer k'o bila cogoya dɔ la ka k'a fɔ k'o bɛ tila ka a ɲini Nations Unies fɛ pour que n ka taa o ka se ka décision ta min kɛra Kadhafi la pour que autorité fɛngɛ ka se ka donc hakilina na ka denw ma o ka se k'a lajɛ an ka minɛ kura min n'an y'a san marifa ninnu avion ninnu o ye min kɛ Côte d'Ivoire pour que o ka se k'o kɛ ka yɔrɔ bombarder ka se k'an ka avion bombarder Russie fana ka jɔ an n'olu cɛ ka kangari dɔw ye ka taa donc ko magala na anw kunsigi kelen na k'olu yɛrɛ bɛ ka to o si bi yɔrɔ yɔrɔ o bɛ bɔgɔtili kɛ donc o de kɛra ka taa donc France siranna ko ɲɛ i yɛrɛ sama ka bɔ yen dɔɔnin donc aujourd'hui u ka taali gɛlɛya dɔɔnin bɛ k'a la mais je pense réellement que an préparer les mots de kama c'est pour ça hakili jagabɔ kɔnɔ an ko il faut faire extrêmement attention France ani MINUSMA tɛ se ka gɛn ɲɔgɔn fɛ il faut que France ka taa France taara ka yɔrɔ min to n'an y'o ta ka ban an bɛ san 1 san 2 ɲɔgɔn kɛ san 1 ma san 2 ka sɔrɔ ka MINUSMA jɔ yen MINUSMA bɛ gɛn cogo di parce que tubabu gɛnna cogo min ka taa donc France gɛnna cogo MINUSMA bɛ gɛn bi n'i ye hakili jagabɔ maliyɛn min bɛ baara kɛ MINUSMA na ka taa donc o ka ca ni maa ba joli maa ba joli ka taa n'a ka ni ba 5 don o ba 5 kɔnɔ o ka du kɔnɔ ka taa o bɛ maa min ta ka taa donc a ka ca ni mɔgɔ 10 ye donc n'i y'o ba 5 gɛn maa ba 20 ɲɔgɔn k'o fara kan donc olu bɛɛ bi an bɛ yɔrɔ min n'an ye MINUSMA gɛn an bɛ baara jumɛn ɲini ka d'olu o hakili jagabɔ de kan ka kɛ n'o taara aussi ka taa donc a bɛ kɛ cogo jumɛn yɛlɛmaw bɛ kɛ dɔɔnin cogo dɔ o baara bɛ se ka kɛ san 1 de kɔnɔ o baara bɛ se ka kɛ ka taa donc précipitation kɔnɔ n'an y'o kɛ ka tɛ tiɲɛni barika de bonya donc c'est pour cela que an ko kow ka kɛ hakili kɔnɔ maa min b'a la n'o tɛ o b'a dɔn o bɛ taa yɔrɔ min pion min kan ka pousser ka taa donc pour que ka se ka damu na i ka pion 2 ta pion 3 ta fo ka taa ka taa donc ka taa a dan na o baaraw de bɛ kɛ hakilisigi kɔnɔna na tâtonnement tɛ parce que expérience min maa min na min ye jamana gérer olu de bɛ jamana ko kuma fɔ
an min bɛ arajo baara la donc an bɛ arajo baara ko kuma fɔ min bɛ yiri kɔrɔ fɛngɛ feere la kimasi feere la olu k'u ka kimasi feere ko kuma fɔ min bɛ ŋɔmi feere la u k'u ka ŋɔmi feere ko kuma fɔ min bɛ ka taa dɔn ji feere la u k'u ka ji feere ko kuma fɔ e tɛ se ka ji feere ko kuma fɔ premier ministre ni président kan ka min kɛ ka kɛ k'e bɛ t'o fɔ yen o tɛ se ka bɛn parce que i ka dɔnniya t'a la i ka hakilina ka taa dɔn i bɛ se k'a di mais o kɔnɔna na peut-être ni dɔnniya fitinin min sɔrɔla la ni min kan ka t'a la o bɛ t'a la mais baara bɛ kɛ la ni hakili sigi ye an bɛ yɔrɔ min pour que a ka se ka résultat sɔrɔ. a bɛ résultat sɔrɔ a ma nɔgɔn dɛ. a ma nɔgɔn. ayiwa n'o don an bɛ taa n'an ka projet sabanan ye n'o ye coalition a ye ba nafa fa n'o ɲɛlen don fana yan parce que fɛn caman tun bɛ kɛ fanga kɔrɔ tɛmɛnen na ni fanga minnu na taabolo ma ɲi mais an y'a ye k'a fɔ nin transition kɔnɔna na bɛɛ bɛ fɔ transition mɔgɔ ta sisan an b'an ka faamaw fo an bɛ transition ɲɛmɔgɔw fo nka nin cogo di solution bɛ jamana in kɔnɔ dɛ. corruption bɛ yen nka c'est pour cela. kanam ko bɛ fɛn min ye logements sociaux ko bɛ yen a bureau dɔ sera bureau kura min sera fana a yɛrɛ ka fɔ dɔw fana yɔrɔ fana na. prince baara in bɛ kɛ dɔɔnin-dɔɔnin hakili sigi de kɔnɔ bana min donna san 10 san 20 a kɛra maaw ka taabolo ye bi prince n'i ka dossier bɛ ministère kɔnɔna na n'i ye marché sɔrɔ n'i ka marché sera a bɛ fɔ min ma min kan k'a contrôler n'a sera bi n ka taa donc maa min sigilen don ka taa n'an b'a fɔ o ma contrôleur financier ou n ka taa donc ni min kan ka dossier dilan secrétariat la o b'i wele o b'a fɔ prince k'i ka dossier di yan o kɔrɔ ye mun ye t'a dɔ di ni maa min ka dossier sera justice la ça veut dire négociation bɔra ni maa min ka dossier sera police la il faut qu'il y ait un commissaire quoi il t'a la police dɔ b'a fɔ ko commissaire wari ka d'a ye i t'a la dɔ b'a fɔ a ko juge ni ko wari ka d'a ye n'i ka dossier sera yɔrɔ yɔrɔ Mali la k'a sɔrɔ o ka sara bɛ yen o bɛ baara kɛ o de kɔnɔ ala ye juge yɛrɛ surtout nka ala y'olu kɛ ka fanga d'u ma olu ye ala filanan ye an bolo dugukolo n'o de y'a bila yɔrɔ min na ka taa bolo ni juge ye hali ka ko man d'a ye ka taa sigi yen ka sɔrɔ donc ni ala nana ka fanga d'u ma o fanga la danbe kɔnɔ hɔrɔnya kɔnɔna na i bɔra kabila dɔ de la ko a ye taa juge togo voir ko juge togo k'a bɛ wari ɲini n'o kɛra i y'an ka danbe de tiɲɛ o i ye togo bɛɛ la ka danbe tiɲɛ a ye taa commissaire togo voir n'i taara ka ta k'a bɛ wari minɛ i ye togo commissaire ka dɔn togo i ye commissaire tɔw bɛɛ de danbe tiɲɛ taa karisa nɔfɛ a bɛ nin kɛ taa karisa nɔfɛ ɔ ka to ala ye sababuya dɔ d'e ma e bɛ jamana ɲɛmaaya de la jamana ɲɛmaaya la villa kelen bɛ e bolo e denw bɛ kalan na mais o tuma e bɛ fɛ ka jamana tɔw ci wa fitini min bɛ e bolo e tɛ balo o la ka tɛ ka jɛya kɔnɔna la ala dun y'a fɔ ka taa dɔn an bɛ nafolo bɛ di e ma u fanga bɛ di e ma pour que jamanadenw u ka gɛlɛya i ka se k'o bɔ o kɔnɔna na pour que n ka fɛ ka se ka fantan ka so bɛ minɛ u la se t'o ye dɔ bɛ na sisan jɔyɔrɔbakɛ dɔ bɛ na sisan ka taa dɔn a ɲɛ b'i ka yɔrɔ in na a dugumakolo feerelaw dɛ a ɲuman bɛ yen o bɛ na ka taa ɲɛ b'i ka yɔrɔ in na a b'i ka dɔn ka taa ko ne bɛ nin yɔrɔ min na a bɛ tila ka taa fɔ juge ye k'a b'a minɛ a bɛ minɛ la an y'an da don so dɔw la yan ka taa fɛn caman tɛmɛna yan dɔw ta ka taa dɔn i sigilen ka dɔ bɛ ka du ci ka du b'a kɔnɔ donc corruption kɛra à outrance jamana tun kɛra danbe de tun bɛ maaw la an fa ka taa dɔn ni en son temps Modibo ka waati la n'a fɔ a ma ko Sidibe Kayi an fa don ale ye n ka taa dɔn gestion kɔnɔna na n ka taa 3000 francs de y'a jɛ 3000 francs de y'a jɛ san dugu ka jɛ a ka se ka justifier a ko k'a ti fɔ ale ma k'a fɔ k'a ye jamana nafolo fa yɔrɔnin kelen a y'a yɛrɛ n ka taa dɔn susciter mais bi maaw bɛ sonyɛni kɛ ka taa kaso la tɛgɛrɛ bɛ f'o ye ka tila ka bɔ ka taa dɔn a bɛ fɔ ka taa ko karisa fa de ye sonyɛni kɛ mais bi jeliw bɛ tila ka tugu a nɔfɛ ka tila k'a balama k'a fɔ ko mɔgɔ baden corruption kɛlen don secteur bɛɛ la c'est pour cela il est important que n'i bɛ taa kuma juge fɛ n'a bɛ fɛ k'i ka nafolo minɛ appareil dɔ bila i bolo k'a enregistrer n'i taara commissaire nɔfɛ appareil dɔ bila i bolo k'a enregistrer ni maa o maa kɔni tɛgɛ taara i la e bɛ goya o ye Hasimi ka yecogo ye o ye n ka to dɔn bi Choguel ninnu ka yecogo ye o ye ministre ka dɔn a bɛ fɔ min ma ministre de la justice o y'o ka yecogo ye Bakari Togola ta la n ka taa ko maa fila min ka taa dɔn mɔgɔ dɔ maa dama ni tɔgɔ dɔ b'a la k'olu bɛna goya ou bɛ interpeller ko parce que ko baara bɛ kɛra la ko nɔgɔtɔya baara b'a la
bi gɛlɛya min bɛ yen aussi il est important an k'a fɔ ko kana bɛna concours min kɛra tɔgɔ dɔw yera la a kɛra gɛlɛya ye et kana bɛna concours min kɛra ko dɔw tun buruna ko dɔw yɛrɛ tun tɛ Mali kɔnɔ mais tɔgɔ yera la o man kan ka kɛ général min bɛ yen i ma na mɔgɔ tɔgɔ kama i nana baara de la si tu es incapable et incompétent a kan ka bɔ yen. S'il est incompétent, à Kagaway. Parce qu'il y a des gens qui sont des porteurs de galons, ce n'est même pas des bons officiers. Mieux que on recrute là comme il y a les ça pose problème. On a que la cour de service de guerre. Donc, quand on a des métiers, mais à Franco, dossier pour Kati, il n'a pas Kati des Maliens. En France, à Tete Bafra, Kafraka, Borakulba, à la Kahina, à Kokale Retakala. Asimia yira k'a fɔ bɛɛ la conseil des ministres la Asimia yira k'a fɔ ministre bɛɛ ni ne somɔgɔ taara i nɔfɛ nka n'i y'a kɛ i m'a kɛ somɔgɔya k'i yɛrɛ de o ye nafigiya de et tous ces officiers félons tous ces cadres malhonnêtes administration la des voleurs ka wari bɛ ta k'a di secrétaire généraux ma wari bɛ ta k'a di dafu ma wari bɛ ta k'a di ça veut dire ko dɔw la donc ces gens là il faut les dénoncer ka taa ka gɛn. Le ministre de l'Ouyanga de Tleflana, Amat Tleflaka, ou yoka chef de cabinet gay. Comme ça, on va kodo kalma. Ou yoka chef de cabinet gay. Amo ministre Foko Bakara. A tel muso noé, mais y'a quoi? Parce que pour faire l'eau kalam. Service qu'on a directeur ou bêta féminin, comme ministre côté. Corruption là. Ni bêta concours que. Do be wole hali kulu do e wole ko ko gendarme ko concours do be kala dem fe kata recruter ko do ko kangana 500 millions ko ni tara dinga to yi kumwe de ka strata la e bi ta dem ko lam polo ma to na ki ka wordo inya ye colonel do be wole ala mine ngata do abe baraka ngata yoro be ngata do ma se ngata to ko fo chapelle pour bien le colonel abi ta ngata do wardi ngata accident do ma ko concours be ngata kaka de ngata do ngata se ka recruter to afra ko dénonciation ka ke o wula ka wuli mais ni dénonciation qu'elle est parce que même tenter de corrompre, toi aussi tu es un voleur. C'est pour ça que la police a commencé à attaquer. La police a laissé le dès premier tour de au Bina. Mais on le trouve là quand il y a dans l'ici global. Donc il est important que vous hackez là on va se faire. Dieu a se faire. On a mis un changement mais aussi quand on a bien un fort. C'est pas parce que a failli ministre, c'est pas parce que a failli directeur. Il est premier de sa classe à Kalange. À Kalana a failli à suivre, à Baya suivre. Quoi Congo que Congo est parce que le ministre de l'Okama a gagné. C'est la même. C'est la même. Parce que Congo il dit qu'il voulait parce que le ministre de Congo il est premier de sa promotion. Et il bat Kalama quand on carré. Parce que notre ministre de l'Okama passe là. C'est la même. On dit même. Parce que sur elle t'a sur elle a démontré qu'on y est là à Karako Dioula. À Karako Dioula. Il n'a pas sa fille n'est pas malienne, n'a pas droit à la raison. Si à des conditions remplies, à mon avis, et puis moi bah miri ka fa ibi ka famana les cadres honnêtes quand tu vas dans le fond à comment ça va de ça qui on a Mali. Ne comme Djom à quoi quelqu'un qui sort major de sa promotion. Quoi que la seconde dernier mimbe, dernier beaucoup mimbe. Et bien bouillon les mimes, on est là quand il gère Mali quand on a essayé de m'attendre une émission de chis. Ou il est collé mes calams. Il est collé mes calams par le trichement. Et il y a des services là quand on est attendre un boy, la flaque est collée c'est à quoi bouillé Mali. À quoi flana est mouillé. Flana qu'on a. Ça veut dire que je fais jamana ka jojje akono ite fika shwenike ebe na fulu nyini comme atete ya keto ka na fulu nyini kabla bandi u ngata donc comme comment il s'appelle sanogo nu ka tolo nyuma commandé ka wushi nyuma commandé ka ko français ka tani ka jamana ci na fulu be don boro la ka yele ka ta duma kati ko le coup d'état douanier l'encolo do do ngata do le traiteur trésor la mo l'encolo do tumbe ka boro ngata bi le wula wora be tlagala jamana la fro be tlag wushi ou be commandé mo be juve mi ngata wushi ou be commandé ka bokata do français mom li bata aéroport la kata do fokati yoro do jo dlo mi yoro
Katla ka maaw fa ka ina fa ka le boucher de Kati. Kati on a plongé des situations. Ça il y a des choses qu'il faut dire. Et après quand on a ka wona ko justice ngata ko prévôté oya ka ta ça va être tout. Mali kono bi ka do kasola qui est choué ka ta wati ni ke kono ko prévôté ngata kama choué. Toujours procédure. Donc, quand vous avez 100% de mamie, il est comme il est comme il est 100%. Il est 100%. Donc, il faut trouver la formule. Donc, il est 100% avec 15 pour le donc il est important que en gros famille pour que tu m'as cabonné tu vois donc il faut 100% beaucoup il mana ni mi faut mais il y a un avec donné mais malé be ka fara ñoo nga yel makay jia ko nana mais mi ke kunu at saka ke parce que bi ibe jati meke dafu do bi worbi sigal do bi worbi wo ba fa ka kapta ministre ma ni situation qu'on a dans notre gueule à chama ba donc en gros famille notre cas ko j'ai demandé à 100% ni mo ya fait que notre ouais aiwa amedrai munato uye dara takada président da ko ale da chefo kambe ani zona ngote ni jatimne ke gele min be selon kono wele ka fa ko me bara ni jatimne ke ngata gele min be ka donc depuis wati joli akachane sietani Nigeria présent Korobe Tokana Jonathan Mali kono na tous les jours ça me veut pas attaquer na make na tous les jours gela membe ngata donc aba fo ngata ko discussion kera ale be papier mi ngata kana di après be papier mi ngata bla fe wala fo itse ka bako ina fo ngata donc kale ngata no shame ntodo e ba fo ko kuyi ko ni e na drong katla ka singa ta to sika ya mais au moins ni nana mi ka ka ke iba nyefo ka fo ni kera mais na non ben c'est Mali ben kan kale vraiment il est temps qu'il avoir des faits avoir les gens nous monter tourner les dos il y a mais abasi avoir mais ale ko kene na fa ngata ko mo mi kumulo chele do ale kuriye de ngata to ale na do abiti mena yare abana donc na tilala abaka biyo kanka mais maintenant ale jatimne kaka afra ko o tseka ben yele maka kaka ngata do maintenant o na ngata do antara tugo président Foria Yasmin. Donc, en tant que fait, pour que à Hakilanta, à ce qu'on de métiers comme pour que quelqu'un a ses capables. Donc, on a de l'entrée négocier avec un ministre des Affaires étrangères de Blacata. Président Togola, gouvernement Togola, pour que les gens à ce qu'on de métiers comme un capable de quelqu'un. Il me semble qu'à son. À son il est déjà c'est même qu'on a de tout le Blacata. Ah oui, il y a production tara da mo tan ani ko faka ka bi parce que ada don akoka sona dron o production la do production de gasa mais mon production bi c'est aller para ni wati parce que akoka son ako me ko bela faut aller décourager malika kuma kanga la serobe hakila me kanga se donc bi go discussion là aller répéter la promotion à 18 ou 20 mois donc hakila de bi je pense réellement que para be kala tikobe ni ala sona amna nyoko famia akola mali bi togo c'est dawo kata donc be do fraka nakla amsa ka nyoko famia kata donc bara konna kata dans les jours à venir donc a wole kuyini maintenant kata donc hakla bara mi se ka kata donc hakli tiki ko abi no parce que mi do kata bonya le no kata donc français français a bonya le no kata donc bi kata donc fanga tobe la CEDEAO là il s'impose kata hakla de ta compte parce que mi do kata donc a joro ka bo kata ko sobe jamana tabulo duna parce que mi do ale ka indépendance ka bo jugo ya dola aka port ba bolo kata lolete mo la et donc a se ka fin chama fo kata donc a sa souveraineté mais il y a des gens qui ni da do mali ko la dron o terroriste do yi terroriste la machine le oui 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 que ya yi ko kata donc la et donc dalé la ka ko terroriste bi ta to wa donc oui mi ka bla ok ame que do fla le ko ka le ba pa ki la jo émission là oui no to go anya donc afo ni wati kon yen dem fana le campo de ko anga prim di jogalo ko la mo ka dai ko ko do kuma do la donc yara ba be yen dem mo ma
I ye n tɛmɛ ne ma min faamuya diɲɛlatigɛ kɔnɔ i ye n tɛmɛ ye revendication de kɛ n hakili la u ka revendication bɛ ɲɛnabɔ i ye n tɛmɛ de ko k'olu ta bɛ se ka politique ko kɛ n ko san jumɛn u bɛ politique ko kɛ anw y'aw ye avec Ibrahim Boubacar Keïta yan fo ka taa fanga bi aw kɛra Ibrahim ka lakɛw ye ni hakili b'a la an bɛ marche 12 la ka Ibrahim Boubacar kɛ la o de taara Ibrahim nɔfɛ olu bɛ fɛ k'a fɔ ko bɛ kɛlɛ min kɛ en 1991 olu tɛ nka tɛ ninnu caman o cɛla mɔgɔ si tun tɛ yan anw ni Karan bɛ de y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ j'aimais quiconque au défi o cɛla minnu tun bɛ yan Katile yɛrɛ tun t'a dɔn syndicat ye o don 91 donc ni an ye jateminɛ kɛ ni ministre bɔra ka kuma ministre de la justice de bɔra ka kuma ka suyɛni ko kuma min bɛ fɔ la fonctionnaire zone n'o kuma fɔra dɔrɔn o tile ko in na dɔrɔn o bɛ paniquer ni suyɛni ko kuma fɔra dɔrɔn o bɛ paniquer e ma ye ka dɔn ka mɔgɔ dɔ de la k'e wele ka da k'a bɛna débat contradictoire la fɛ ne ko bɛ débat contradictoire jumɛn kɛ dɔw bɛ yen o muso ye problème sɔrɔ ka da terroriste ko la kɛrɛ dɔw bɛ yen o muso ye adama ɲɛmaa ye parce que olu bɛ fɛ ka kɛ ministre bi parce que o b'a fɔ n'o ye mankan kɛ tan k'a fɔ k'olu muso bɛ se ka kɛ ministre n'o tɛ i ye depuis Ala y'aw dan aw delila ka mouvement démocratique kelen kɛ wa k'olu bɛ se ka politique kɛ politique revendication jumɛn b'aw bolo Choguel tun kan k'o rencontrer dans la semaine k'o ɲininka point par point o ka point bɛɛ ma ɲɛna o ka ɲɛfɔ o ye min fɔ n ka taa dɔn ko partant volontaire à la retraite partant volontaire à la retraite n ka dɔn hakilina damani je pense que ministre kumana kan partant volontaire n ka taa dɔn ko fɛn fɔlɔ min kɛra n ka taa dɔn ko Ikumata a fɔra Choguel tun ye ministre en son temps ministre de commerce a tun a tɛ ne ka waati la ale de ye Ikuma ko négocier avec Alu Tumata o bɛnna kan ka taa donc tous les partants volontaires à la retraite o ka chèque diront ma sur place et maa min kan ka recruter olu recruter la mais bi o Ikuma ko ye a wari encore a sigila ka na tuguni ka taa donc ka fana ta ka sa comment texte a fɔra k'a bɛ reprendre donc chinois yɛrɛ a bila an ɲɛ ka taa France symbolique état bɛ fɛ ka segin k'a kɛ parce que an bɛ fɛ an ka farafin finiw ka dilan yen pour que a ka se ka valoriser au lieu de an ka taa finiw san kɔfɛla la donc état ko k'a b'a ta travailleurs ka taa dɔn gɛlɛya nana ka k'o ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ye avocat ta dɔw ma avocat ta syndicat ka taa dɔn bi ka taa gɛlɛya bɛ yen a fɔra aw ni ɲɔgɔn cɛ a ye bɛn a kan ka taa dɔn min ye avocat ta k'a fɔ wari dɔ kan ka sara avocat ye k'aw ka bɛn a kan 600 millions bɔlen don ka da compte dɔ la a ka baara kɛ et je profite de l'occasion pour inviter le gouverneur de Ségou ale yɛrɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la parce que c'est le représentant du président de la République ko ka bɛn o y'u ka numéro de compte di ko ka bɛn ka taa dɔn joli kan ka tigɛ wari in na ka taa k'a di avocat ma mais dɔw ko wari ka ta k'a di avocat de ma gouvernement ko k'a ti wari di avocat ma ko parce que ni wari dira avocat ma syndicat ɲɛmaaw ani avocat o bɛ wari in dun mali kɔnɔ o de la k'a kɛ dɔw ye kafiri ye n ka taa dɔn maa dɔw bɛ yen n ka taa dɔn jusqu'à présent Babani ka wari juru b'o la an y'o ye yan a kɛra Baba ye Babani kɛlɛ min sara a ka wari juru bɛ hali bɛ avocat dɔn fo ka kɛ min fɔra o ye mais n'i ye nin bɛɛ jateminɛ k'a fɔ ka taa a bɛ hakilina jumɛn de kuma fɔ ka wari ta ka di avocat ma ani syndicat ɲɛmaaw ka don état ko k'a t'o kɛ tuguni k'a bɛ i b'i ka compte de di n'aw bɛnna kan ni ko bɛɛ ɲɛnabɔra wari bɛ virer i ka compte kɔnɔ ɲɛ b'a kan dɔw bɛ kule la i b'a ko banabaatɔw don a tɔgɔ fɔ tɛmɛ syndicat dɔw Comatex mɔgɔw ko non ko wari ma fɔra ko wari ma di a bɛ tan a bɛ tan a fɔra k'a ka bɛn de est ce que aw bɛnna wari de ti ta k'a d'aw ma k'a k'a di a tɛ su ka wari don yan il faut éclaircir la situation kunun ka taa dɔn wari bɛɛ jɛlen ka taa dɔn a bɛ taa à peu près 24 milliards o b'o kuma de fɔra donc o wari kan ka di jɛya la cogo min ka taa dɔn o de kuma fɔra et c'est leur droit a bɛ di état ko k'a b'a di mais état de ko k'a ti di mɔgɔ ma o ka parce que dɔw tɛ siran ala ɲɛ danbe ko t'u la hɔrɔnya t'u la halalaw tɛ n'i ye jamana ka wari d'u ma o b'a di o ka sara yɛrɛ t'a la maa min kɛra k'o wolobaw di pour que ka se ka wari sɔrɔ o bɛ kɛra ka wolodenw di pour que ka wari sɔrɔ o bɛ kɛra ka ŋa taa o muso saraka pour que ka se ka wari sɔrɔ
ni jamana na ka no adamaden siabe tellement wa kadwe et donc e so ke chudi donc kele bo yoro de ne ma yentem ga kele kuye aujourd'hui am yoro mi wolu date c'est ka fanga ko mboye mouvement démocratique parce que déjà parce que ko le muso e ademaye mouvement démocratique ko autonomie. Moi, j'ai fait le combat avec Karambe quand il faut la fiable. On me voit. Il y a un thème là. Quand il faut Karambe par exemple dans la sous. On dit quand il y a un thème forcé là pour que quand il y a un thème quand on est. Mambi comment on a dit aujourd'hui ils étaient ouf. Qu'on arrête des bêtises qu'on arrête quand on galon d'obé quand on a beau qu'on a. Mais jamana c'est quelqu'un qui me jamana ta otage là. Jamana tu dois des pays. Aujourd'hui il y a des malais qui souffrent. A banka sakuru chama yere be kele kala ka taliba so songo be bamako de katalo ngata auto songo yo non sokona mauna ko bamako be je tuwi mi kademi ngata be ba ngata donc kay kablatigi ibi sika kablatigi be ke horoni ibi ke tambetigi ko do be so mati surtout horon de be ko fala wolu te présente ko donc o te mali do yere bi busokona la o te hali mali drapeau to do e wolu fe anga balo anga dun take anga balo an woshila anga balo an damela faden to antadu même mako karamu ne mo kemeta kata donc bi sigi mi faden to du wala la nogo toya ni kuma na abedigo la ni kuma na obi neni tanko jamana bo position de konna non so am tanya ka fo jamana ka gele chedo jamana ka gele na jamana ka gele la ne ka fo malidenw do kuma dira ka fo ko kuma ni no ko la do bora ko do bora iye jo ye kuno ko ni bazen jema do bi do la kata gazner t-shirt ko ko do bela mais comment be mamina ngata wala bi gaya kuma mamina o de bora donc ayo de fo ngata donc mais ne mo do yala ancien dignitaire mo do nyu yala ne do yala parti mi mo bolle no kata ko fa nyu mo do yala bwe nyu yala mimi ko ngata donc ko bi transition de nyu do yala c'est que wolu ma del ka ke ngata donc pouvoir fait bazen kura bo kana gazeru t-shirt mi yere do na ngata ni t-shirt de jetim ne ka fa ngata donc avec video chama ako kabe kuma na jamana teunde ono wari mi bola Côte d'Ivoire de kana wari morano ngai ko donc para mi kera mundi la mais c'est que tu les as le video là mais me fait ka mi fo yo ka famia mali en fait chama famia ma de te kele ke tuni ka di mama ngata donc ko doki profiter o bana pep jamana de ko chiebi yoro me anga fo ni États-Unis ta akitani sankeme o bena saria me kan jiaka force doit être à la loi mais hali do mabla parce que ko ka ke tiena mais mali kono na flo bi bolo ngata do hakla ngata do de ni jamana na donc ñoo de fo ni jatimne ke oui ajeti dardo ye ma dawado ni mbora mo tan dawado ni mbora gidan baka auto ma tan mo tan dawado donc ni jatimne ke no be kulela o bi ñogoñe o be réunion ke ko ko mo bawla ko mo tawla parce que do bula ni na milliard do ko ma boli we moto tawuli do ko ti tayasi mais utunna mais on peut signer le Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire de quel capitale? Ah bon? On doit regarder dans la Côte d'Ivoire. Réunion avec la Côte d'Ivoire. Et là, on va avion ta même qu'à Bogota, Jamana Warela. Mali na floka nga kechucho, we dafa Mali sinji de la katana. Nous nous oublions la tout d'ailleurs. Mais okana, mais okana ni Mali ko okana. Je me fais la problème. Ah non, parce que on a problème où donc maintenant, do bien hali bi ngata doma wolu hakla nolu te ko jamana ti sika bono wala e gouvernement sigla ibe kaka gouvernement sana ibe kaka bi ngata donc gouvernement sigla mo woro do so lo ko na ani do Soumaïla no fe wolu ko Soumaïla ta ngata continue a wula mais anya ngata Soumaïla ko na ka ke chobe wo Soumaïla janfan klefe ganga fe ni Soumaïla to mata Dakar ke ni to ba yu tuna ya yamo donc ni bela ko na katla ka mike Soumaïla ka mire wolu tun bɛ gouvernement na o ma se ka fini n y'a f'i ye don dɔ o Soumaïla y'a fɔ ne ko Togo n y'a fɔ Bube ye nka donc n'a ye fanga ye nanbara k'a di
Ibrahim Boubacar Keita a bɛ to a la ne bɛ to a la Ibrahim Boubacar Keita bɛ to a la a ma kɛ wa ne y'o f'i ye ka fanga da Sumana Mata i bɛ ka fanga Boubacar Mata yɛrɛ n y'a f'i ye ka fanga da ici aussi i bɛ ka Mata yɛrɛ maintenant adamadenya y'o de ye bɛɛ ka karamɔgɔ yɛrɛ donc jamana b'o position de kɔnɔ donc mɔgɔ min wulila ko kɔngɔ bolo ka taa o ta ka kɔngɔ yɛrɛ ye parce que olu ka donc i bɛ bouger i bɛ tigɛ de da bouger ta donc n'i ye jateminɛ kɛ baara bɛ kɛ la o hakilina de donc o ka se yan bolo ayiwa an kɔni y'a ye k'a fɔ n'a tilala k'a fɔ olu bɛna se ka Mali bɛɛ la ko kuma bɛ Mali la kuma bɛ farafinna bɛɛ la o an tɛ fɛɛrɛ kɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ fo ka wuli k'aw jɔ ko ekɔli bɛ tɛna jɔ fana cɛ ne bɛ a bɛ se ka kɛ boyi ayiwa a bɛ bɛn jama min bɛna bɔ bi ani min bɔra kunun bi ta o ye armée ko bɛ fɔ ka armée soutenir armée ko la komi n y'a fɔ cogo min na maa dɔw ye ne dɔgɔya kosɛbɛ ko ne ko ka Hasimi de supporter ne y'a fɔ n ka taa an ka yan n ma deli k'a fɔ maa si a ye bɔ ka Hasimi supporter n ma deli k'a fɔ maa si a ye bɔ ka Choguel supporter hali bandaw tun bɛ fanga la tuguni n ma deli k'a fɔ Mali a ye bɔ ka bandaw supporter komi danbe ko la hɔrɔnya la halaya la dɔw t'o sɔrɔ du kɔnɔna na donc o bɛ mɔgɔ nɔgɔya n ye min fɔ n ko armée bɛ position min na Mali la bi maa o maa i ne danbetigi ni ye hɔrɔn ye halala i kan ka armée soutenir armée ni Hasimi ça fait deux Hasimi tɛ armée dɛ Hasimi aujourd'hui est chef na donc à Koulouba Hasimi n'est pas le symbole de l'armée il est même colonel garde an ko aya ka garde ka bona tay donc n'o kuma bɛ fɔ la maa o maa bɛ yen n'i kan ka se ka bɔ maa min y'a organisé a kana kunkolo la yɛrɛ parce que e sɔrɔ rien dans ça o ye initiative de sɔrɔ mais Mali ko don Malien kan ka bɔ armée kan k'a dɔn k'a fɔ ko jamanadenw bɛ kɔ et maa min b'o kow la ni taɲana ko la tu es fier i denw ils sont fiers k'a fɔ que le peuple est derrière son armée donc o gɛlɛya min bɛ yen an k'o kɛ n ka taa donc k'o bɔ yen pour que jamanadenw ka bɔ u ka armée soutenir o tɛ bɔ n ka k'a fɔ ko bɛ Hasimi supporter o tɛ bɔ k'a fɔ ko bɛ Choguel supporter mais bɛ bɔ ka armée nationale de supporter jamana o jamana ni puissance b'o bolo jamana o jamana ni bonya b'a kan i b'a sɔrɔ armée b'a bolo si tu as une armée puissante comme les États-Unis une armée puissante comme l'Algérie le peuple doit être fier de toi donc peuple b'a ka moyen de donna o kɔnɔna la donc o kɔnɔna la je pense réellement que peuple kan ka bɔ ka armée dɛmɛ an bɛ yɔrɔ min na ka tugu kɛ baara in ka se o ye ne ka ye cogo ye ni ɲininkali wɛrɛ b'i bolo. ayiwa n dogo ɲininkali wɛrɛ bɛ yen tuguni nka an bɛna lajɛ ka nɛgɛjurusira di maa damadɔni ma. mais bonya ani karama. sani an ka nɛgɛ di ka taa dɔn n bɛ miniti 3 ta ka taa dɔn débat min bɛ kɛla aujourd'hui au niveau gouvernement kɛlen ka débat min organisé à la télé. n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ ka débat yi suit. n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ critiquer il faut k'i k'a dɔn min bɛ kɛla. bamanankan ani tubabukan. ko bɛɛ bɛ fɔ n ka taa dɔn Choguel de ka kuma bɛ fɔ anw na. Choguel ni Hasimi ko désormais maa o maa ye secteur dɔ gérer i bɛ bɔ ka kuma jamanadenw fɛ i bɛ taa compte kɛ maliyɛnw de bɛ su. maa fɔlɔ min bɔra o ye ministre des finances ye a y'a ka hakilina ta fɔ gɛlɛya bɛ yen cogo cogo min kan ka kɛ n ka taa a y'o fɔ baara min kan ka kɛ au moins l'État est arrivé à mobiliser environ plus de 101 milliards et 71 milliards dira État ma armée ma a ka se ka n ka taa donc baara k'a kɔnɔna jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi gɛlɛyaw bɛ yen c'est vrai que min kan ka sara commerçant min kan ka sara fɛnw ye pour le moment o b'o donna armée ma kɔnɔ pour que baara ka se ka kɛ n'a ye n'i ye jateminɛ kɛ aussi gɛlɛya min bɛ yen c'est vrai n ka taa donc jamana kɔnɔna na n ka taa donc a ma nɔgɔn mais minɛ kuraw bɛ san ka dɔgɔ a ka gɛlɛn aussi n ka taa donc armée bɛ baara min kɛra n ka taa donc k'a fɔ n ka taa i b'i ka armée former ka tila ka n ka taa k'a fɔ k'i bɛ kɛlɛ kɛ a ka gɛlɛn mais armée b'o kɛla aujourd'hui a fɔra k'an bɛ se ka compter an ka armée kan ni moyen kan k'a di ne ye 8 sur 10 ye ne ka ye cogo la n ka taa donc Sadio Camara ma di ministre des finances n y'a lamɛn ka ban n ye 750 d'a ma a ka hakilinaw na mais hali n'i ye jateminɛ kɛ Sadio maîtrise son dossier min ye Sadio couché n ka taa o sera k'a kɛ ka ɲɛ au moins quand il donne l'information de façon à rassurer a bɛ kuma min kɛ cogo min ka taa a bɛ kuma kɛ n ka taa donc a ka taa dɔɔni maliyɛnw bɛ ye faamuya mais a ye jateminɛ kɛ n ka taa donc ministre des finances tuma dɔ n ka taa a kɔrɔtɔlen don
a tout ka papier quoi mais c'est les gars dans la base ka maîtriser votre donc c'est pour ça qu'on lui donne 750 maintenant le ministre quand donc mi boira ka kuma ça c'est le ministre quand donc de cultes no yetina nyamay lui aussi il est rassurant am c'est ka 8 dama pour le moment parce que déjà allez donc haji nous donc pèlerinage au Kenya on est confié les balles à la lutte contre les terroristes terrorisme dans lutte ni jatimine ke ngata donc évaluation de question même domi ngata donc nobisi le premier ministre et le président de la République ont décrété donc la mission du paiement c'est sur la base des missions là mo be évaluer ni ala sona ventre de wore mission be diruma wa so débat ça chama jela amina de la mission foyer donc comme bamana ngata donc 2 minutes 3 minutes pour que donc ibla les mémina pour que ça baraka je pense le ministre du développement rural au kanga porte les flyers lui aussi quand il va défendre l'agriculture baraka nga ke chikobi angere ko kuma me kanga fo wolu de wati ko na hakina una donc avec kuma ti de tout ça de mawo même fait ka do donc awe ko do be encore ayo atibe na mo akani ngalike awe ngata do ambi boyo wonya ni kala ma allo assalamu alaikum allo mobe awe mobe allo assalamu alaikum wa farla Allo. Allo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amma ito wani damu. Kulubal la mini ka bo sabatu. Loli. Ma, togo. Amma. An sama. Amma doni. Togo ambi fu. Amma. Dika chetrila. Merci Kulubali. Anika jamana kanna. Merci. Albi ame do ke alaka jamana nyama do. Ami ya Rabbi Kulubali. Vraiment émission tabolo kañ. Merci beaucoup. Togo ne no kam flasor la jamana ni kono. Wallahi billah ame mun ante kula ku. Ame do ke albi ala kinyo kona chaya. Merci beaucoup Kulubali. Ye horo ye la tri. Merci beaucoup. Comme French Abame. Adiaraye. Merci beaucoup. Donc, à contribution de quand amène une galère de ma vraiment à oui, mon ami. Allo, salam alaikum. Allo, salam alaikum. Comment dit tu vas venir comment? Bala si sogo mbele koro. Bala ici sogo. Ba. Nung sogo mbena me fole la sama. Bravo. Abe bara muna ka atimina ndiala. Akana tengoro dugu ka kuma ni fɛnw jate. Ale de b'a an kunnafoni yɛrɛ bamanankan na kibaruya mun bɛ yen k'a nabɔ a kalama. An ka dɛmɛ b'an ka armée malienne ye. Ala ka émission yɛrɛ taɲɛ Ala ka ɲɔgɔn to mɛn an kɔrɔ. O de ye ne ka kɔn. Merci beaucoup. Ne mɔgɔ bɛ an b'o ta awe. 74 78 Radio Fréquence Royale. Allô? Allo, salam alaikum. Wa alaikum salam. France Bonfo. Ito wani jamu wa wele ka wa. Ne tɔgɔ Sulemani, ne jamu Kulubali. Kulubali. Dɔnni b'a radio makana. Ne tɔgɔ Sulemani jamu Kulubali. Kulubali. Ka bɔ Wɔlɔfɔbugu Kulubana. N'o tɔgɔ an b'i fo. Merci beaucoup. Il faut danser foli min na. O diyara n ye. I ni cɛsiri. France an b'i yɛrɛ fana fo i ka kɛlenw bɛɛ la. O diyara n ye. N'o tɔgɔ n bɛ kuma kelen di i b'a lase Maliɲɛnw ma kosɛbɛ. K'an ka baara kɛ. Baara de bɛ mɔgɔ mun na fa. An ka baara kɛ, n'an ye baara kɛ, walayi an b'a nafa an ɲɛ la. E b'i ka foro kɔnɔ, e bɛ baara la. E b'i ka sɛnɛ, i bɛ baara wɛrɛ la, i bɛ jamana baara fɛnɛ la. An bɛ dugawu kɛ minnu ma jamana ko ni faamuya. Ala ka hakili ɲuman d'u ma, u ka na an ka faamuya ɲɔgɔn fɛ. I sigi ka mɔgɔw la k'u diya, o tɛ foyi kɛ jamana, o tɛ jamana jɔ koyi. Ka mɔgɔw ka wari minɛ kɛrɛfɛ, k'a minɛ sanfɛ, k'a minɛ duguma. I lagara i ka minɛlen bɛɛ la. N'an b'a ɲini fɛ hali bi Ala ka hakili ɲuman d'u ma. Walayi Ala ka hakili ɲuman d'u ma. Ka wari minɛ ka faso la gosi. Maa o maa y'a kɛ i tɛ sa fɔ Ala k'i malo. Maa o maa fana k'i faso la gosi, e tɛ sa fɔ Ala k'i malo. Mais hali bi Ala ka hakili ɲuman d'a ma. N'o tɔgɔ kana reculer, n'i reculer dɔrɔn cɛ tɛ fila ye. Merci beaucoup. Cɛ ye kelen de. Merci beaucoup. Merci à Bifo. Mɔgɔ bɛ Hawe. 20 29 74 78. Allô? Salam alaikum. Tɔgɔ ni jamu k'an wele ka wuli. I tɔgɔ? Karim Jara. A ye Jara. Wa. Bisimila. Frère, n bɛ n tugu fo.
ala ka place ɲuman di dugu ma Mali ko la koyi. Amin ya rabbi. Wallahi ala ka jɔyɔrɔ ɲuman d'a ma. Amin ya rabbi. N'i y'a lamɛn dɔrɔn ni ala k'i bɛ kɛ Mali fɛ sinon ne yɛrɛ ye Mali nege système na bi. Mais n bɛ fɛn kelen pe de f'i ye frère. Yɔrɔ 2 bɛ yɔrɔ 3 bɛ n'u m'o corriger foyi tɛ Asimi ni Kutubali ka baara ɲɛ o. Polisi ni justice ni journaliste. Wallahi ninnu de bɛ ka jamana in tɔɔrɔ bi cogoya min na n'u ma ɲɛɲini ninnu na ninnu bɛ ka tɔɔrɔ da jamana in kan. Ninnu ni ninnu tiɲɛna jamana tɛ jɔ. F'u ka ɲɛɲini nin fɛn 2 na polisi justice journaliste. U ka baara kɛcogo fasi man ɲi. Ni jamanadenw donna polisi kɔnɔ bi k'u bɛ siran. Dɔw mana don a tɛ siran. O man ɲi. Voilà. Ne ka n ka foli b'aw ye an ni ce a ni baraji. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Mɔgɔ dɔ bɛ yen. 74 78. A bɛ contribution bɛ yen. An bɛna b'a fɛ ka don. An bɛna ta fɔlɔ. Ok. Allo. Salamu alaikum. Radio kuntigi la n'o ye kɔrɔkɛ ye ka taa se aw bɛɛ lajɛlen a ka collaborateur bɛɛ pour que ka kuma teliya ka b'aw bɛɛ fo. Bɛɛ laminɛ. Ala ka juma caman yira. Ami ya Rabbi Allah. Ami ya Rabbi. Prince ma n'u ka fɛn lamɛn parce que n yɛrɛ fɛnɛ occupé don kosɛbɛ nin wagati in na. Mais n b'a dɔn k'a fɔ thème bɛ min kan parce que n'i bɛ Mali suit vraiment i b'a dɔn problème min bɛ yen. N kɔni bɛ a sɛbɛntiya maliyɛnw ma kosɛbɛ ka fɔ bi b'a fɔ ko kɔnɔkulu Prince anw yɛrɛ y'an ka t-shirt san an y'a fabriqué an yɛrɛ y'a san et puis anw ka rendez-vous bɛ place de la République la à 16h o y'aw ka 14h ni Ala sɔnna a ma ko ka taa armée soutenir n bɛ n'u ɲininka ko damadɔ de la n'o bɛ ne fɛn na dɔɔni Mali ni CEDEAO ka ko bɛ cogo min na Mali ni G5 ka ko bɛ cogo min na Mali ni MINUSMA ka ko bɛ cogo min na ani OTAN ko kuma min fɔla ni ne jatigiw bɛ ka namara kɛ ka Mali labolo ni OTAN ye Mali bɛ disposition jumɛn ta ani pour finir la création de la monnaie ne yɛrɛ kɔni ka miirina ye min ye ka bɔ kuma kɔnɔ n'u Mali ka bɔ CEDEAO la Mali ka bɔ G5 la MINUSMA ka contrat kana renouveler ou bien hali n'a bɛ to Mali kɔnɔ a ka réduire au minimum Mali k'a ka monnaie créer Mali kana Rusiw janfa parce que farajɛw bɛ fɛ ka min k'an na u bɛ fɛ k'a kɛ fan bɛɛ tiɲɛ de ye k'a ni Rusiw cɛ ɲɔgɔn ye u yɛrɛ bɛ tila ka fɛrɛ an ma ninnu hali ma se k'a jaabi bi parce que wagati koronnen don i hakili to ne ka ko ninnu na problème t'a la parce que nin bɛ maliyɛn minnu bɛ faransi yan nin b'a den kan kosɛbɛ. Très bien. Merci. Donc an bɛ Aminata comme an y'a fɔ cogo min na dɛ monnaie ko in na ka dɔ de ka gɛlɛn kosɛbɛ. Monnaie ko in na réflexion bɛ kɛ la kan. An y'o de fɔ n ka fɛn min don n ka mɔti précipité a kan ni précipité la kan kɛlɛ kɔnɔna na n'i y'i yɛrɛ sama ka bɔ n ka kɛ gɛlɛya ye hakili jagabɛw bɛ kɛ la kan baaraw bɛ kɛ la kan experts consultelen don baara bɛ continuer ka k'a kɔnɔna na mɔgɔ k'o hakili sigi o domaine kɔnɔna na ni waati min n'a sera ka dɔn i bɛ fɛ ka dɔ wɛrɛ ta. An bɛ 29 74 78 radio ye fréquence la. An bɛ se ka dɔ ta oui. Tɔgɔ ni jamu i b'a wele ka bɔ min. Ne tɔgɔ ye Segu Kulubali n b'a wele ka bɔ Senu quoi. Senu. Awɔ. Bisimila. Ɲininkali min bɛ n bolo n bɛ ka adressé Prince yɛrɛ la quoi. Ne la. Awɔ. Bisimila. Parce que minnu fɔra o don nin k'a fɔ ko fɛnw ka gɛlɛn e ko ko mɔgɔ dama damani journaliste fana kan ka parti pris yan. Minnu fɔra o don ka marché ko kɔngɔ ni fɛnw bɛ Mali la quoi n ko e bɛ ka dɔ fɔ olu ma ko mɔgɔ dama damani n ko journaliste fana kan ka parti pris yan. Ne tɛ ka ma faamuya parce que y'a faamuya sisan ko mɔgɔ minnu bɔra ka ko mɔgɔ minnu bɔra ka taa mɔgɔ damadɔni don par rapport à la population de Bamako mon frère. Ne o sera ɲininkali la ou bien n'i ye mɔgɔ population ta ka jateminɛ hali u bɔra quartier minnu na yɛrɛ n'i y'o population yɛrɛ jate ta k'a minɛ est ce que jama don
Ah, uko nungora ko kungo bula c'est vrai kungo bula d'accord ala ka dunga fasa ala continue merci beaucoup jabi odo yo jabi vas-y oui allô walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh comment il jamu ka wele ka boni Ismail Samake do Kalabankuru Ismail Samake bara bi jogodi alhamdulillah maka andina jaton non ala ka sababu manke amin rabbi ko merci beaucoup ika chatrini ka wuli ka jala amin ya rabbi allah ala ka jamana bobu amin ya rabbi ne kuma na ni gal plan on a dise vas-y ka ken ko chugo yawo président abiye bi ka foko an jamana marabaw ko bina se togo président Oka Bain ani Sidao Jamanauche. Women are for question de Guera. Lebna in the Galan Nisika Hakin at the Pau, President Platokuna. Ambeba Kalamaka for 1933. Ale Facha de Pan Africanist, le part of Pano Sylvanus Olympic. Bon, Nia Hali, Eadema, Democracy Tonga, Kelo Kera, Alemasaka Wanola. Olu kun bɛ jate faransiya pɛnw de. A lui. Bon maintenant ale salen kɔfɛ. A denkɛ nana fanga ta en 2005. En violant la constitution de du Togo. Parce que assemblée ɲɛmɔgɔ tun bɛ jamana kɔ kan, o ye frontière datugu. Fabari Nachaba qui devrait être président par intérim. Bon ale ye fanga ta 2005. N'a y'a jate san 17. D'abord leçon fɔlɔ min bɛ dira a kɔnɔ, est-ce que ni CEDEAO mago bɛ tiɲɛ na? O ye mun bɔ Togo ta la parce que bɛɛ b'a kalama bi k'a fɔ ko démocratie tɛ Togo. Bon pour question de consistance parce que bɛɛ bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ Mali marabagaw de kunna bi k'u bɛ panafricanisme sira de kan. Est-ce que le président togolais représente un panafricaniste? O ye n ka ɲininkali fɔlɔ ye. Filanan o ye sigikafɔ minnu bɛ ka kɛ sisan c'est-à-dire ka ministre la passer devant l'ORTM k'u ɲininka i ka baara ye mun ni mun ye. Ne bɛ fɛ k'a dɔn vous avez pensé au ministère de la défense. Est-ce que portefeuille min bɛ di ministère kelen bɛɛ ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o hakɛw tɛ kelen ye n'i ye ministres wele k'u ɲininka i ye mun kɛ i ma mun kɛ sans tenir compte vraiment de leur portefeuille la o ko in u bɛ ka objectif jumɛn viser o ko in kɔnɔ de. Merci beaucoup. Voilà mago b'a la objectif min bɛ o ko in kɔnɔ parce que n dalen tɛ o ko in kɛ quoi peut-être pour vraiment dénigrer certaines personnes k'a essayer k'olu écarter d'une manière quoi. Merci beaucoup. Parce que bɛɛ b'a kalama k'a fɔ la défense an y'a appuyé o de kan. An ye nafolo fanba bila lakana ko de la bi. Maintenant n'i y'o comparer par exemple à un autre département minnu ni portefeuille ɲɛnama tɛ u bolo ko k'olu ka baaraw ta k'u lajɛ k'u ye mun kɛ. Je suis un peu confus quoi. Non, très clair. Très clair. Merci beaucoup Ismaël Ngatam, c'est très intéressant les questions me posées. Donc Ismaël Samake Ngatam, c'est très intéressant. Fem fola ye min ye ni maa min ko président togolais panafricanisme ye galon tigɛ. Kuma na a tiɲɛ don. Mais min don c'est qu'il a des amitiés ani président Assimi bɛɛ y'a ye nka tɔgɔ a ye tuuru min k'a nɔfɛ a bɛ siɲɛ 5 bɔ. Depuis banda ou fangala a bɛ taa ka na an ka donc ça veut dire c'est des amis o dalen bɛ ɲɔgɔn na pour lui nka ale ka kuma maa min bɛ se k'a fɔ o y'a ye mais comme Ismaël b'a dɔn k'a fɔ nka tɛ n y'o de fɔ nka na ko la politique internationale là ce n'est pas basé sur la morale ani tiɲɛ caman bɛ yen nkalon ni nɔgɔtɔya de b'a jukɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ nka tɛ Côte d'Ivoire président bɛ cogo di. Sariya sɔsɔ ka taa o de nana ka taa y'a fɔ k'a tɛ troisième mandat kɛ mais an y'a ye ka taa dɔn k'a nana cogo min n'an bɔra o la Guinée président coup d'état kɛra min na a tun bɛ cogo di sariya sɔsɔ o de nana ye donc an ye jamana caman lajɛ morale ko t'a la mais min don c'est des intérêts ani a bɛ lamɛn cogo min effectivement c'était un homme de la France aussi mais min don c'est que France b'i yɛrɛ ɲini na ka parce que donc en général français passe là ale de fɛ pour ka se ka kuma Assimi fɛ ka pour que ka ɲɔgɔn sɔrɔ hali téléphone donc Assimi comme a y'o utiliser Assimi bɛ fɛ ka segin k'o utiliser aussi na donc maintenant aujourd'hui n'a sɔnna Ismaël kan ka min faamuya aussi nka a y'a da don a la nka terrorisme kɛra ale bara donc o y'a attaqué donc aujourd'hui c'est un problème d'intérêt géostratégique donc o hakilina de bɛ yen mais min don an bɛ bɔ yɔrɔ de ɲini na. Maintenant fɛn o fɛn ka taa a bɛ fɔ ko ni maa bɛ fɛ ka to ji la ko n'i hali muru kalaya k'a d'a ma n'a kan ka se k'a minɛ a b'a minɛ pour que a ka se ka bɔ ji la an ma bɔ yɔrɔ de ɲini o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye nka l'intérêt recherché
débat yi nanga donc pour que ministre ka tɛmɛ il est important que toujours gɛlɛya bi premier ministre de la toujours ni attaque bɛ kɛ premier ministre do CNT la premier ministre do il est important que ministre min talen do Mali ministre bɛɛ ka bɔ k'i yɛrɛ défend ye min kɛ portefeuille ko tɛ parce que déjà n'an taara peut-être même bi n bɛ sɔn ka bila n ka page kan décret min taara ka tɔgɔ ka wolo min di ministre bɛɛ ma n bɛna bila n ka page kan bi ni Ala sɔn donc n'i y'a bila n ka page kan chacun va prendre donc ce décret là pour que a se k'a lajɛ baara kɛra hakilina min na pour que maaw ka se ka taa donc min confier la bɛɛ la min confier la hali ni fitini de confier la ni sera parce que min don ka taa question saba e nana jamana sɔrɔ position jumɛn na e ye mun kɛ e ka kan ka mun kɛ mun y'i bali o question saba de répond maliyɛnw b'a dɔn nin ye examen de passage de ye remaniement min kuma fɔra ni a jirala k'a fɔ e ti se maliyɛn bɛɛ de bɛ jɛn n'a ye ka taa e ka bɔ a la mais maliyɛnw bɛɛ sigilen don ka maa kelen min lamɛn bi n ka taa k'a kɔnɔ n ka taa donc o ye ministre de l'énergie de ye maliyɛn tɛ yen ni min sɔn diya de n'i y'a hali Ibrahim ka fanga ka gɛlɛya kosɛbɛ énergie kurantigɛ ko don mais énergie cɛ min ka an si kɛnɛ den ma maliyɛn cɛkɔrɔbaw tɛ sunɔgɔ musokɔrɔbaw tɛ sunɔgɔ sɔnja maliyɛn tilankɛ bɛɛ bɛ sunɔgɔ ni cɛ lahaw ta ye a ka ko kuntan kɛ baliya de kan a sera sisan ka fɔ an ka arajow la a bɛna kuran tigɛ ni maaw ma fɔ lahaw ta don il est incompétent et incapable mais c'est parce que a fɔra ko ka lamɛn o il viendra nous dire k'a fɔ k'a bɛna kuma fɔ k'a fɔ k'a bɛ maliyɛnw kɛ cogoya de la ka taa tɛna kɛ qu'ils nous disent a nana don min a y'a fɔ ka taa donc hali directeur min bɛ énergie la bi DAF min bɛ yen ka taa donc min kan ka sigi des gens qui ont d'expérience maa dɔw taara ka taa donc des gens qui sont sortis de nulle part donc parce que teriw don gɛrɛw don a tɔra min b'o o kama ci nka olu mɔgɔw don o y'u ta ka taa donc business kɛyɔrɔ ani ka taa donc kalabanciya kɛyɔrɔ a ka o de kɛra ka taa donc aujourd'hui ka taa o ye marchés bɛ di jɔyɔrɔ jeunes dɔw ma ye n y'a ye qu'ils sont même pas capables d'honorer Sanuko kɛra business ko ye voici le plus mauvais ministre mais Assimi ani Sadio a tɔ o ye n ka taa donc o ye fɛn bɛɛ kɛ ni min ye secrétaire général yɛrɛ répliqué k'a enregistré a tun bɛ tribunal la mais o y'a bɔ a la donc le peuple malien attend de ce ministre qu'est-ce qu'il peut nous montrer mais kana sigi k'a fɔ k'i bɛ manamanakan fɔ anw ye ko groupe ko don ko de ka dɔn an ka sira t'o la an ka taa donc problème ye mun ye kɔngɔ bɛ n na n bɛ fɛ ka dumuni kɛ n ka taa donc n kɔnɔ ka fa mais n'an ka taa donc sini de bɛ na ne malo ye d'i ma sini kɛnɛ bɛ na n ka taa zamɛ d'i ma anw ka sira t'o la aujourd'hui il est incompétent. Il n'est pas capable. Tous les Maliens be déçoir. Ministre Kolon, ministre Lankolon, ministre de l'énergie. Mais Amina n'a pas donc Malien be signé donc. Ma chité n'a pas donc ni sorti de ça. Ma ango ma chité et pour le problème travailler. Mais et puis chorba no minga sa n'a donc ni pour la fille on va faire une FIFA. Ami FIFA l'idée. Mon content. Ministre Kolon ministre min tɔgɔla ɲamana min kan ka fili ɲamana o ye nin ye non ayi musaka t'a la koyi n'o tɛ min bɛ an fɔlɔ an b'o de fɔ ministre lankolon de ye ka dɔgɔni ministre n t'a dɔn Hasimi nɔrɔlen b'a la kunna Sadio nɔrɔlen b'a la o bɛ na o de fɔ an ye ayi o bɛ na fɔ an ye o bɛ na fɔ an ye parce que nin ministre sisan ninnu i bɛ k'a ka waati la ni cɛ kelen ka taa orange la olu de tiɲɛni kɛ n'o ye ko ye. O nana ka taa ko b'a kɛ ka taa donc Sukari tun bɛ baara kɛ yɔrɔ min ko b'o ko ɲɛmaa ye o décret yɛrɛ tun bɔra depuis fuite kɛra k'a fɔ k'a ye tiɲɛni kɛ orange la olu ma sɔn ka taa coup d'état kɛra dɔrɔn a bolila ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na k'ale bɛ kɛ ministre ye ko wari b'a bolo ah et a bɛ tila ka non c'est pas croyable. Non an ka tɛmɛ ka ninnu to non c'est énervant. Et puis nous les failles, nous les failles. Quand on y a un quelqu'un qui a son gâteau, il y a un anti Malien. Ah oui, donc il n'a pas comme Malien au de faire war boulot, I war bomi. Orange tu me parles que les Tchèques. On est avec tout à l'heure. Tu n'es pas plus que la seconde fois de la poste meilleure de fait. Donc la poste on est fait dans le temps. Donc au mesure chama de kana yalo ko la dommage ko la do be biro ko te ko ministre dommage malik anno tunno foi la do ne terre mais ça joni Hasimi
ani sogale bina fanya ngata dom ko bine banda gena di cey gama non c'est pas possible et puis nous ko min kala tibi la ah ya to fotema Facebook man musara ngata kam ko ne o bi para punta me kala ngata nyaba de c'est le plus mauvais ministre ni hali ngata do aka duma ngata kafa s'il y a un baromètre pour savoir les Maliens ne mandala ngata ni les Maliens il a même des journalistes à venir comme nous mais à quel moment ça on débat à faire des tickets c'est tout match quoi ce dialogue il y a donc voilà pour que ngatla ga banga il est important nga kuma kelen fo ga bang ne jatimne do ke ngata donc ya hakili bala bacili nana ka bo makatu mami awa metre bacili ay kuma do fo ngata ko shikal be fe do fo ko mo ta nenna ani fe no kutra ba digo no kutra ay kanto ko dimsin do be mo fa ne mo ba nenna ko ko shikal ne ko ka ko shikal ne et puis comme mo to bolo même si c'est comme on fait avec mon papa. Mais ni ma somo neni damna na réseau là. Allez ma mi tlanga ta do le ni damna na. Parce que réseau tu yem bunya ke oyi dambe ko. Mali horon jamana yi. Adama de ka wuli ka dan kari wala fawla wala bawla wala dula. Foka fa wala muso be boli wala cewka. Abora le ka ma do. Il faut qu'ils se ressaisissent. Jamana ka kɛ nga ko bonya ta ka fɔ cɛkɔrɔba dɔw bɛ sigi ka mɔgɔ dɔw su ka dɔn mɔgɔ ka mɔgɔw neni ça les fait plaisir ne ma ban ni y'i ba de dɛ ne ma fa ni y'i fa de parce que ni ye mɔgɔ min bila ko ka mɔgɔ wɛrɛ neni i kan ka question de poser nga tɛ e yɛrɛ kunna n'an ye bɛɛ bɔ yɔrɔ dɔw mɔkɛ ma foyi ɲɛ nga tɛ ni kɛlɛ tɛ nga tɛ donc jo garde o bu kursi bani do ngata fo be bori o be mo ne no te no mo do ya ke ngata we ne bora kuma na ala ka tile here dama